vous souhaiter la bienvenue à cette cérémonie marquant la reconnaissance des forces armées maliennes en général et de la gendarmerie nationale en particulier envers les bons et loyaux services rendus par les personnels de la gendarmerie nationale du Mali, admis à faire valoir leurs droits à la retraite à partir du 31 décembre 2018. Akoni tɔgɔ b'a la k'a taara retraite la nka a yɛrɛ valeur kama hali bi a bɛ anw bolo n'o bɔra yen an ka SIJ ɲɛmɔgɔ a filɛ k'i bolo kɔrɔta aw ye n'o bɔra yen kapitɛni Mukutari Nana Kase n'o bɔra yen dɔ bɛ yen n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ mais cérémonie yɛrɛ cogoya kama wajibi la an b'a tɔgɔ fɔ n'o tɛ o tɔgɔ fɔli man di n ye parce que ale ye fɛn jugu de ye. N'o ye lieutenant Warima ye nka bazar don donc Warima i b'i tɛgɛ kɔ a ta siɲɛ fila i ka affaire de bɛ k'i la voilà a bɛ kɛ ten de bon n'o bɔra yen minnu ɲɔgɔn tɛ fefefe n'o y'an ka sous-officier valeurebaw ye o cɛ fila de jɔlen fɛ ka tugu ɲɔgɔn na Siaka Kuramori Tarawele Salif Jara n'i ye ko o ko dilan ni jamanaka t'a cɛla a man di. Votre retraite ne sera pas inactive. Je sais que désormais vous profiterez de ces moments qui vous sont donnés pour passer plus de temps avec vos familles. Car il faut le préciser, le métier du gendarme vous a laissé peu de temps pour la vie de famille. Aujourd'hui, je nourris tout comme vous une pensée profonde pour tous nos camarades qui nous ont été arrachés à notre affection. Et particulièrement le lieutenant Salikou Traoré qui partait à la retraite à compter de décembre 2018, mais qui nous a quittés malheureusement le 10 novembre 2018 à la suite d'une courte maladie. Je voulais bara min kɛ i taara lahara ko bara kelen kɛ an bɛ taa komedi kɛ motoba bolila ninnu ne kɔni t'a dɔn aw bɛna taa moto boli yɔrɔ min na parce que lahara sira a sira ka don dɛ sira tilennen baw mais fɔnkari de b'a ja lahara parce que an tɔ to alijinɛ n b'a dɔn kɔni bakarijan tɛ fɔ ye o a bɛ alijinɛ dɔnkili de da yen sa wulutigiw ni sotigiw sa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ da la yen aw n'a kɛ alijinɛ gardien rapproché ye. Ye san 30 san 40 kɛ min na k'i kɔ don o la ne tiɲɛna a bɛ maa dɔ sufɛ dɔɔnin parce que aw ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i miiril'o kan k'a fɔ i bɛ nin kɔ don o la tiɲɛna a bɛ maa ɲɛ suma nka jɔrɔko tɛ fana retraite dɔwɛrɛ tɛ hɛrɛ de don k'i ye baara kɛ faso ye k'i y'a kɛ ka ɲa ko bana m'i bɔ saya m'i bɔ kungo m'i bɔ alhamdulilayi rabbil alamin fo kana fɔ waati sera i ka k'i lafiya o papiye ta ka di ma maa bɛ ala ta n'o ye ka waso n'o ye surtout n'a fɔra ko gendarmerie ka waso n'a ye. nka sɔrɔsi misiri kɔnɔna ni misiri si tɛ kelen ye non o seli ye rapide de a ka teli wa a baraji bɛ yɛlɛ un coup o cɛkɔrɔba dɔ de filɛ ka taa a taara retraite la dɔrɔn ale taara misiri jɔ an ka yɔrɔ la sisan musokɔrɔbaw fɛnɛ olu bɛ taa cogo min misiri la ni fɔlɔ ka taa tɛ kelen ye jaaja 1000 ni 2000 n'o tɛ misiri min na mɔgɔ caman tɛ se yen dɛ ko cɛkɔrɔba kelen ka misiri da yɛlɛ mɔgɔw ɲɛna ala ko sɔrɔsi dɔ ye misiri dɔ da yɛlɛ an b'o ko kɛ cogo di cɛkɔrɔba ni musobaw ye ɲɔgɔn wele ka taa u taara dɔrɔn ja falaku ka teli falaku ye sɔrɔsi alimami ye sɔrɔsi u depuis natɔ dɔrɔn ne dɔn ko Alahu Akibaru mɔgɔw girinna ko jɔ Alahu Akibaru bunu tun kow kɛlɛ la ala ka samara yira ala ka samara yira o dugusajɛ musokɔrɔba ko Minata an bɛ taa misiri dɔ in na sɔrɔsiw ka misiriw yɛrɛ ta ye. De vous remercier à cet instant précis où nous sommes partagés entre trois sentiments comme c'est l'émotion, la tristesse et la joie. L'émotion de voir une telle foule renoncer à toutes les activités de leur vie, leur tâche et venir nous rendre un meilleur, cela nous émeut beaucoup. Et nous ne pourrons finir de vous remercier de cela.